Bon, ko banni ko la, ko laada dɔ bɛ wulu bolo ko ni banni kɛra, u bɛ wuli ka delili kɛ ko wariw ka fara ɲɔgɔn kan, a ka taa di su ka mɔgɔw ma, ka su ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye, ko o bɛ cogo di? An filɛ ka min fana kɛ laada ye banni yɔrɔw la, ni banni kɛra yɔrɔ min, n'u bɛ mɔgɔw wele wuli k'u ka delili kɛ fi sabilillah, fi sabilillah, u bɛ laada minnu filɛ an bolo, ni banni kɛra ko duwawu wariw, lesiri tɛ ninnu la silamɛya diinɛ la. Sahabaw m'u kɛ, taabinaw m'u kɛ, taabi taabinaw m'u kɛ, delila t'u la silamɛya sariya la. Silamɛya sariya la, min sabatira, ciden ko ni banni kɛra yɔrɔ min, u ka mɔgɔ banni a jɔriw kan, isna'u li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amrun yashghuluhum an sunu ta'am. Tuma min Jafara fatura Mutata ka kɛlɛ la, u ka sanga nana Madina, ciden sigira misiri kɔnɔ, a ko a ye dumuni, Jafara sigiɲɔgɔnw, a ye dumuni tobi, a ka taa di Jafara ka mɔgɔw ma, ko dɔ nan'u ma min y'u sugula ka bɔ dumuni tobi ma. Sunna ye min ye, ni banni kɛra yɔrɔ min, olu tɛ dumuni tobi k'a di mɔgɔ ma dɛ. Sigiɲɔgɔnw, aw de bɛ dumuni tobi, i seko ye min ye i ka tilefana la, aw de bɛ dumuni tobi k'a bɔ ka taa di banni yɔrɔ mɔgɔw ma, u k'a dun. Sunna ye nin de, sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni ta ka taa di olu ma pour u kana dumuni tobi, u sogolalen don. Aw sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma. Nin de ye ciden ka sunna ye, sallallahu alaihi wasallam. Mais wari bɔ, ciden ma wari fɔ mɔgɔ ye dɛ, parce que an ye min fɔ, minnu b'u danbe ka taa silamɛya dɔɔni ma ani arabukan fɔ, olu de b'a kɛ ka diinɛ yɛrɛ ɲagami mɔgɔw bolo. Parce que ni e ko yɔrɔ min, wari minnu filɛ ka bɔ, sarakati minnu filɛ ka ɲini, delila t'a la, karamɔgɔ dɔ ni alimami dɔ sigilen b'a kanto ko Jafara ka hadisa bɛ yen, Jafara ka hadisa bɛ yen kɛ. Mais Jafara ka hadisa nana cogo min, mɔgɔw k'a kɛ o cogo la kɛ. Dumuni de bɛ Jafara ka hadisa la, wari bɔ tɛ Jafara ka hadisa la dɛ. Ciden tun bɛ dumuni tobi fɔ don min k'o ka dumuni tobi ka taa di Jafara ka mɔgɔw ma, sanu tun bɛ Madina, warijɛ tun bɛ Madina, o de tun b'an ka wariw palasi la ye. Ciden ma fɔ u ka sanu bɔ, a ma fɔ u ka wari bɔ dɛ, warijɛ bɔ dɛ. Sanu ni warijɛ tun bɛ dɛ, ciden ma fɔ olu ka bɔ, olu de tun bɛ anw ka wariw nɔ, anw ka wariw b'an bolo cogo min sisan, sanu ni warijɛ de tun bɔ palasi la ciden tile la. Mais ciden m'a fɔ mɔgɔ ka taa sanu d'i ma, a m'a fɔ mɔgɔ ka taa warijɛ d'i ma, a ko dumuni de. Jafara ka hadise, n'i bɛ baara kɛ n'a ye, dumuni de tobi ka taa d'u ma, mais wari tɛ dɛ. Ɛ, n'a y'a sɔrɔ sarakati bɛ ɲini, ko ciden tun bɛ a tile la, sani bayitilimaliw ka sɔrɔ, kanimaw ka sɔrɔ, ni sun min nana, ciden bɛ ɲininkali kɛ, juru b'a la wa, ou bien juru t'a la? N'u ko juru b'a la, ciden b'a fɔ a ka juru, a ye garanti to a la wa? N'u ko ɔhɔn, a ka juru garanti bɛ juru in kɔrɔ, ciden bɛ salila tigi kan. Mais n'u ko juru b'a la, a ma garanti to fana, ciden b'a fɔ sallu ala sahibukum. Ciden to a tɛ sɔn ka salila kan, a b'a fɔ a ye salila balima kan. Ciden yɛrɛ tɛ salli kan, sahabaw tɔw bɛ salli kan. N'a y'a sɔrɔ wari ɲini bɛ ka dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ, e ciden yɛrɛ ka salli tɔ ye mɔgɔ kan ko juru b'a la, mun na ciden tun tɛ delili kɛ, juru bɛ karisa la, a ye dɛmɛw nati, juruw ka sara, n ka salila kan? A y'o kɛ yan. Tuma min Musabu minnu Umɛri fatura Uhudi kɛlɛ in na, kasankɛ ma sɔrɔ a la, a ka fini min b'a la, n'u ye fini don kunyanfan senyanfanw bɛ bɔ, n'u y'a don senyanfan kunyanfanw bɛ bɔ. U nana fɔ ciden ye, o ko Musabu Umɛri kasankɛ ma sɔrɔ a la dɛ, fini kelen de b'a la, fini in t'a bɔ. Ayiwa, ciden ko a ye fini in biri a kunyanfan na, a senyanfan ka bin meleke o la, a ka jigin kaburu kɔnɔ. Fi sabilillahi ɲinina, fi sabilillahi an ka kasanke don an balima la, o ɲinina. Ciden ma fi sabilillahi ɲini dɛ. Su dɔ delila ka na Madinankan, ciden nana ko a bɛ salla ka tora ka kaburu fili, a ko juru b'a la wa? Ko salasatu dananir, u ko dinare 3 juru b'a la. Awa, ciden bɔra kɔfɛ, a ko a ye salla balima kan. Tellement que ni seba mɔgɔ ɲuman don, a ka di sebaw ye, a ka ko ka bon sebaw bolo, bɛɛ ɲɛ yɛlɛmana. Ciden yɛrɛ ka salli to yen nin kan, dinare 3 b'a la. Abu Qatada to jɔlen, a ko ciden salila kan, ne bɛ dinare 3 in sara. Ciden salira kan, est ce que ciden ye fi sabilillahi ɲini yan? Abu Qatada ta yɛrɛ de y'a ta yɛrɛ ma ko salila kan b'u sara. Ciden salira cɛ kan. A dugusɛjɛ ciden Abu Qatada ta bɛnna. A ko dinari 3 in kɛra cogo di? A ko m'u sara fɔlɔ dɛ. U tɛmɛna ɲɔgɔn na. O dugusɛjɛ tuguni u bɛnna. Ciden ko Abu Qatada ta ma ko dinari 3 in bɛ cogo di? A ko n y'u sara sisan sisan. Ciden ko ali ana baradati alayhi jilidatahu. A ko sisan de su a farikolo sumana kan. Donc n balima, wari minnu filɛ nin ye, fi sabilillahi ɲini min filɛ nin ye, banni kɔfɛ lesiri t'a la diina la, bidiya don. An m'a fɔ mɔgɔ kana su ka mɔgɔw dɛmɛ dɛ. Dɔnnikɛbagaw ko ni mɔgɔ banna, a ye mɔgɔ minnu to a kɔfɛ, fantanw don, dɛsɛbagatɔw de don. An m'a fɔ mɔgɔ kan'u dɛmɛ dɛ, mais ka fi sabilillahi ɲini jama in na, lesiri t'o la. Ni e ko e ye setigi ye, fɔndansiri ye e ye, i bɛ dɛmɛli kɛ. A bila ni jama carila, ni jama carila wagati min, hakɛ min ka nɔgɔ i ma, a ta i k'a don i ka jifa kɔnɔ, i ka taa a ka so kɔnɔ, i ka taa a ka denbaya la. Karisa fatura, ne y'a dɔn se t'aw ye, nin wari hakɛ filɛ, a y'a yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye. Baasi bɛ nin na? Baasi tɛ nin na o. Mais n'a dira jama in na, olu t'a bɛɛ sɔrɔ yɛrɛ. N'i y'a di jama in na, u t'a bɛɛ sɔrɔ, parce que jama min sigilen filɛ, delili minnu filɛ ka kɛ, fi sabilillah minnu filɛ ka kɛ bandi yɔrɔw la sisan, n'u y'a fara diina dɔ kan, diina dɔ tɛ, bidiya, lesiri t'a la diina la. Ni e ko i b'a nankariya sisan, alimamiw yɛrɛ min bɛ, a bɛ kɛlɛ, wajulikɛla min bɛ, a bɛ kɛlɛ, ɲamakala minnu bɛ, n'u bɛ kofula ta ka wari ɲini ka fara, olu bɛ kɛlɛ, parce que nin bɛ nin yɔrɔ de bɛ wari in na. Ni wari in farala ɲɔgɔn kan, alimami min salira su kan, u b'o ta ta ka d'a ma de. Wajulikɛla min bɛ wajuli la, a ta bɛ ta ka d'a ma de. Minnu fana bɛ wari in fara fara ɲɔgɔn kan, u ta bɛ ta ka d'u ma de. O de y'a to nin bɛɛ bɛ kɛlɛ. A tɛ se ka so ka mɔgɔw nafa. Ayiwa, n'u y'a dɔn ko wari farala ɲɔgɔn kan dira denbaya ma, mun wɛrɛ fana bɛ kɛ? Dumunikɛlaw fana bɛ taa so fa tewu tewu ko wari sɔrɔla o, k'u ye wari caman de fara ɲɔgɔn kan. U bɛ taa du fa de f'u k'o wari in dun ka ban tewu de, sinon i tɛ taa. Donc nin wari fara min filɛ nin, min sɛbɛnni laɲini min filɛ nin ye, lɛsiri t'a la diinɛ la dɛ. An ka ciden yɛrɛ ka sɛbɛnw ni taabinaw tɛ, hali an yɛrɛ ka laadaw kɔnɔ, jamanaw kɔnɔ, banni minnu tun bɛ kɛ, ayiwa, an fakɔrɔ ni fɛnw bolo, nin dɛmɛ ɲini tun bɛ yan, nin wari ɲini tun tɛ yen o, nin bɛ donna sisan dɛ. Ayiwa, a tɛ diinɛ kɔnɔ. Ayiwa, duwawu wari minnu filɛ nin ye, silamɛya sariya sunna a t'u kɔnɔ. A ma sabati sɛbɛnw bolo ko n'u taara duwawu k'u ye, u bɛ wari bɔ k'a d'i ma. A ma sabati taabinaw bolo ko ni banni kɛra i bolo, ni min bɛ taa duwawu kɛ, ni wari dɔ de bɛ taa k'a d'i ma. Taabinaw tɛ, a tɛ sarafu ka taabolo la. Et puis nin duwawu wari ninnu yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye de ka mɔgɔw dɛmɛ bidiyaw ni haramu de la, parce que aw bɛ nin wari min fara ɲɔgɔn kan k'a di su ka mɔgɔw ma, u b'a ta ka, ayiwa, bagan minnu san n'a ye, u bɛ dumuni minnu san n'a ye k'a kɛ sangasigi ye du kɔnɔ ye, bidiya de ye o ye, haramu de ye. A y'u dɛmɛ haramu la. Nin wari bɔlen k'a d'u ma, a y'u dɛmɛ haramu yɛrɛ ni bidiya yɛrɛ de la. Donc u bɔli tɛ bɛn. An bɛ min fɔ silamɛya sariya ni silamɛya diina, u t'a kɔnɔ dɛ. An ka laadaw de, laada minnu ni silamɛya sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ.